K'i ja gɛlɛya, k'i ja gɛlɛya sakala la, ka fisa k'i ja gɛlɛya Buye la. Abu Shana marhamahullah, hinɛ jiri Buye maa ma n'i ja gɛlɛyara Buye la, a ko maa fɔlɔ mun ko k'a t'i to sakana de t'i to sakiyan t'i to, Ala kana t'i to. Buye la don n'a bɛ sɔrɔ a ko sasiri, n bɛna kumakan kelen f'i ye. I delila k'a mɛn mɔgɔ donna alijanna na k'a labɔ wa? Ni maa donna alijanna na, Ala yafara ma, a kɛra alijanna den ye. A ko nka Mahamadu ka makama sera yɔrɔ ma, a bɛ maa bɔ alijanna na k'a bila alijanna tana na, Ala t'a ɲininka mun na Mahamadu Cana y'a kɛ. Jɔn min bɛ se k'o kɛ, ni i ma sa fɔlɔ, i kɔlɔsi o la, i kɔlɔsi a la. Cana k'aw ka fɛn de dɛ. Kalanden kɔrɔba dɔ tun bɛ Ɲoro. Kalanden kɔrɔba in ani Shana bɛnna asuru kelen na. Fɛn fɛn ni Shana ye ka waati kɛra, bu y'a bɛɛ bonya k'a bɛɛ kɛ b'a fa. Kalanden kɔrɔba in ani faama Ɲoro kabala kabalakaw, Shana ko jugu jɛra ka bataki dɔ sɛbɛn k'a ci masakɛ ma ni Buye tɔgɔ ye. A ye kuma, u ye kuma dɔw k'a la diɲɛ sɔrɔ kama. Nka Buye bonya o bonya n'a b'a k'a ye, Buye bɛ bonya in k'a ye, a ma fɛn fɔ. Don dɔ, Buye ka bagan sagaw donna dɔ ka gali la Ɲoro, u ka jardin ninnu na. Ayiwa, u ye bagan ninnu minɛ, u bɛna t'u la fourrière la. U n'ale bɛnna. Ale ko jɔn de ka bagan ye? Ko Amadu Shana ka bagan don. A ko aw kana taa n'a fourrière la. Ni cɛ ɲɛ, a tɛ mɔgɔ tɔɲɔ. N'aw sera a ma, a b'a ka hakɛ d'a ma. Taara Buye yɔrɔ la, a don une heure waati, tile ka kalan. U nana cour kɔnɔ, Buye bɔra ka na, hali hawu ta kun la don. O kalanden dɔ ye parapluie yanga kun ka kalanden kɔrɔba a ka adabu tilala la, a kɛra a bi jɔ, a bɛ mɔgɔ caman jalaki. Buye, ni n'i ka baganw minɛ, i ka baganw minɛ, mɔgɔw tɔɲɔ, e Shana den bɛ ka kuma caman. Kuma sera yɔrɔ dɔ ma, Buye pɛrɛnna kunna k'a ka daminɛ. Mɔgɔ joli de bɛɛ jatigɛ. Buye ko ale ka bagan donna ninnu ka gali la, a ma don u ka gali la. Ale ma Shana, a tɛ kisi dɛmɛ tɔɔrɔ ma, u bɛ fɛn f'a ma. E yɛrɛ mun jeli filɛ kuma ba la, i bɛ bataki sɛbɛn don min na k'a ci masakɛw ma, yali ne ka bagan, ne ma kisi tɔɔrɔ ma, min y'a yɛrɛ ka di e ma, ne ma se ka kisi tɔɔrɔ ma, e ne bɛ kisi dɛmɛ wɛrɛ tɔɔrɔ ma wa? Cɛ ni yɛrɛ yɛrɛ ni sira min bɔra ye, a ma dɔgɔkun lɔ, a fatura. Dɔgɔkun jɛna fɔ. Kabako fɛn de. An fa Mohamɛdi Buye, n ye masala dɔ b'a la. Mohamɛdi Buye, Buye Shana mɔden fɔlɔ ye, Mohamɛdi Jini dɔ tun b'a bolo, mais a fa ka kadimu de don, Silamɛdi tun ka kadimu don. Silamɛdi Buye bannen nam, Silamɛdi Buye bannen, a nana Mohamɛdi Jini ka yɔrɔ la, a b'u kadimu yan. Moritani kabila dɔw sera ɲɔgɔn ma, olu bɛna o kuma ko na Buye yɔrɔ la, a y'a sigilen sɔrɔ. Buye kuma fɔ k'a sara la, a ma se ka kuma. Buye ko a ma yali a ma kɛ tan wa? A ma se ka kuma. Buye pɛrɛnna kunna k'a ka wuli ka bɔ. A samɛ mun kɛra n'a ma tiɲɛ fɔ, a ye Mamadu Shana tora pɛrɛnna kunna. Cɛ kɛra sigila ba fani yɛrɛ yɛrɛ. Buye donnen so kɔnɔ, a wuli a bɛ taa jatigila la. Kibaruya taalen fɔ Mamadu Jini ma, Mamadu Jini mɔgɔ bila k'a kunbɛn k'u k'a fɔ a ye a ka yɔrɔ min filɛ fo kɔfɛ, a ka taa yen. Mamadu Shana pɛrɛnna maa mun kunna, o ressort dugumakolo t'ale bolo, a n'a ka Shana den, a kana na tiɲɛ. A b'a ɲini a fɔ Ala kama, a ka to yɔrɔ la, ale ti fɛ k'a ye bi. Cɛ in ye kalo kelen de kɛ o yɔrɔ la. Kalo kelen na don, Mamadu Buye ci caman k'a k'i kun ci bi, k'i janaba ko ka taa zawiya la bi juma, a k'a sɔrɔ a y'i kun di k'i janaba ko ka na zawiya la. Sali bannen, ni Mamadu Buye ni Buye bɛ kuma la, Mamadu Buye cɛ in bila kɔfɛ k'a tɛgɛ minɛ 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 ka kɛ ka Buye. Mamadu Shana ye Mamadu Buye lajɛ ka nin lajɛ, a yafara ma. Buye bolo k'a ye ka dugawu k'a ye. Mamadu Buye y'a wele, a ko sisan i bɛ shahadatu kɛ kura ye, i bɛ don silamɛya la kura ye, ka wiridi sarati kali, i bɛ wiridi minɛ kura ye. Hɔn, wari filɛ, I bɛ taa woro tigɛ i muso min kun furu siri n'i ko n'i ye don sɔrɔ a la, n bɛna furu siri kura ye. A ko nin furu na don min na, sifa i ka fɛn bi ni Ala cɛ bɛ tigɛ. Ni a ye ni Ala cɛ bɛɛ tigɛra, o de la n k'i kana se ma. E ka bi ka pɛrɛn na, a ye furu min sirila bolo tiɲɛna, wiridi tiɲɛna, k'a ni Ala cɛ kun tigɛra. Aw bɛ cɛ min ka kibaruya la, kabako fɛn de ye. Kabako fɛn de ye. Mohamed Darame, an ka mɔgɔ da minnu bɛ Bamakɔ, a denkɛ ninnu delila ka kuma dɔ fɔ an ye. Minnu ye kuma in fɔ a don ka to Segu, ko a don Buye ye Mohamed Darame wele, u mɔgɔ fila. Baba Sila tɛ yen, mais a bɛ kuma n'a don bamanankan na. Mohamed Darame, Mohamed Darame tɛ sɔn a kan mɛn. Min kɛ bamanankan jɛlen de f'a ye. Ale jɔlen kɔfɛ, ale kɛmɛ k'i bolo kɛ tan, a y'ale wele ko Nuhu na. Ale nana ka ka sigi. A ko ale ma, n bɛna kuma, i bɛna kuma dɔ mɛn ne Mohamed Chana kuma nɔ na bi, i bɛna sɔrɔ i fa juru de la, i fa sababuya la. N na n tɛ nin kuma lakali e ka mɛn. I fa u ko Mohamed Darame ma, a ma kalan, nka Mohamed Darame n'a ka kalanbaliya, a ma foyi tɛ fɔ anw Mohamed Chano y'a yamara ni mun ye. Anw y'a ka ka fɛn tɛ to, a y'o de to. O de la n fana ye nin kuma in kanu b'a fɔ Mohamed Darame. N'u ko ko Buye ko k'ale si san 3, a sigilen don Cheikhna kɔrɔ. A ko Seydina Jibril nana alayhi salam. A ko Cheikhna ma, salamu aleykum. Cheikhna ko wa aleykum salam ya Jibril. A ko Amala daba ma ko k'a ka foli f'i ye. Cheikhna ko hɛrɛ ye foli minɛ. A ko Amala daba ma ko k'a f'i ye, nansaraw filɛ, u y'i sɛgɛn, jarabi cayara, nka u bɛ maa min ɲini e tɛ, u bɛ nin de ɲini. Ko Jibril bolo ci ale ma, nka anw Ala subhanahu wa ta'ala, an ye nin cɛ in, an y'a don an ka hijabu kɔnɔ fo don min a bɛna an ka baara kɛ, daba min sɔrɔ ka bɔ a kalama waati. Ko kuma in fɔlen, a ko ale yɛlɛla. Cheikhna kama, a ko Mahamadu, yali kuma mun fɔra, e y'a mɛn wa? A ko awɔ. A ko jɔnni ye kuma in fɔ? A ko Sidina Jibril. A ko haki. A ko Mahamadu, i bɛ nin kuma in, i b'a datugu. A ko a filɛ, a fa ka kuma kɔfɛ ka se bi ma, a y'a lakali Mohamed Darame. N'i y'a mɛn fana nin ko kuma bɛ nin kuma jiri, o ko Cheikhna bɛ taa don min, alamisa don, bi ye sɛbɛnnen de ko la bi. Ko Cheikhna ko ee, ko nasara bɛ dɔn dɔn, a tɛ foyi dɔn. A filɛ, nasara ye anw tɔɔrɔ, u ye jarabi nata an ma, nka u bɛ maa min ɲini, a yɛrɛ filɛ, nka u t'a dɔn. Nka nasaraw bɛ siran anw ɲɛ ni fɛn mun ye, u tɛna ɲɛ dɔn. U bɛ fɛn mun ɲini an na, u tɛn'o dɔn. Nka u bɛ siran na fɛn mun nɔ ɲini, o fɛn nin tɛ taa k'u to. Cheikhna ye mɔgɔ Cheikhna jira la o don. Cheikhna kotigi don. Kotigi laban mun ko fɔra ale de. Ala m'an dara la, Ala m'a sabatira an. Baro baro ni a ye baro kɛ fɛn caman, a b'a kɔnɔna kalanden bɛɛ kelen kɔnɔna jɛ. Juma su dɔ fɛ, an bɔra zawiya la, zikiri la, majilisi la. Don su ne nana da n ka cɛkɔrɔba ye tun nana, a y'a sɔrɔ a fatura. A nana ko Cheikh Sidi, a ye ne fo, ne y'a lamɛn. A k'i bi alimami Mehdi dɔn? Ayi, ne ko n ko ne ti imami Mehdi dɔn. Sogo la, a ko e ti alimami Mehdi dɔn? Ne ko n ko ayi, ne ti imami Mehdi dɔn. Sabanan na, ne ko a, n ko Cheikhna dɔn? A ko ayi. A ko Cheikhna tɛ dɛ. A ko Mohamed bi Cheikhna di Mehdi. N ko jeli ye nin kuma f'i ye sogo la? Ala bɛ Ala ye da labila, an bɛ baro. A ko Sirifi Datala de y'a fɔ. Ne ko n ko Datala y'a f'i ye kɛ aw e to diɲɛ na wa, a y'a fɔ e ye k'aw fatulen de to? A ko Datala y'a fɔ a ye alikiyama de. A ye kuma in fɔ n ye o tile 2. Dugawu dɔ nana ne ma filimana dugawu, a bɛ Buye ka Mehdiya kan. Ne wulila fajiri ɲɛ saba, mais ne y'a kalan. Ne b'a ye kabako caman jɛ ne na. Ne b'a ye kuma dɔw la kabakolo bɛ dɛrɛ miliki bɛ jɔn bɛɛ i b'a fɔ ni perezan bɛ na u bɛna taa su masakɛ banfula u b'a don bɛɛ jɔn bɛ karabila bulu de bɛ tigɛ a bɛ kabako ko caman jira n na ɲinɛ dugu in kalan fo ne y'a jɔ fɔlɔ. Ala y'a kɛ n ka ɲoro ta san fɔlɔ ne dalen i b'a fɔ fajiri sira ma se fɛn dɔ ko ma ko Sasi Mohamed ko fɛn dɔ b'i bolo a tigi bi yan i ti taa jira la ja bɛnna na ne wulila ne ye dugu in sɔrɔ n dɔgɔkɛ Burama o muso ne y'a d'o ma n ko n'a taara a b'a de di o y'a sɔrɔ mɔmɔ fɛnɛ ko a nɔgɔmanen don ebi jɛ b'a la kɛmɛ k'i nɔgɔmadenw sigi a kɔrɔ ale ye papiye d'a ma a y'a minɛ a y'a kalan a fɔra ka wuli a y'a sigi a ko jɔnni de ye nin papiye in di ka na d'ale ma a ko mɔgɔ min y'a di k'a tigi bi yan k'a bɛ bɔ min k'a bɔ Segu fo ka taa ne wele ka na nka don ne yɛrɛ ma deli ka siran dugumakolo sanfɛ ka bɔ tigi nana ko b'u bi ka na fo ne yɛrɛ b'a dɔn farikolo la ma lafiya ala y'a kɛ ne bi se ne bɛ n'a yɛrɛ ma waati min na a sigima ka salon kɔnɔ den ninnu b'a kɔnɔ ayi ne y'a yɛlɛla o dɔ bɔ ne ka siran na ne dɔrɔn ne ko salamu aleykum a ko wa aleykum salam a ko an tɛ Sheikh Sidi Mohamed ne ko awɔ ko ne ka ne nana ne sigi ne ma sɔn ka gɛrɛ a ka tapi la ko ne ka ne ye sigi tapi a ye papiye in bɔ a kun a ko a ka duwawu la ka duwawu in iri ta ye wa ne ko awɔ a ko ikra asma ne k'a kalan a ba b'a bolo ne y'a kalan ko n ka segin a kan a y'a lajɛ ko n ka segin a kan ko Sasi Mohamed kayfa arafta haza duwa i ye duwa in dɔn cogo di ne ye gindo di bon ne ye fa cogo min na sugu la ne ko k'i ne bɛ se k'a f'a ye a don ne na kuma na la arabukan na k'a ɲininka fana jɔnni y'a f'i ye buye di min ji a ko ne ma k'a ko Cheikhna di min ji wa ale Mahamidu di ne ko a ko e Mahamidu di min ji ko ne y'a ɲininka fana jɔnni de y'a f'a ye a ko Sirifi Dantama a ko mukadam Cheikhna ne ko n ko awɔ ne ye kuma ye an tilalen kuma na a y'i kun sigi a ka ca sigi fura dama tɛ kuma i ma k'i ɲɛsin kɔrɔ ma sɔɔni a ye kunkolo wuli ka na a ko Sasi Mohamed hatuma kulta a ko n ye fɛn min fɔ tiɲɛ don bon ne y'a miiri sisan n bɛna ɲininka yali duga in ne yɛrɛ bɛ se k'a kalan siɲɛ joli ne ko n b'a ɲininka ko takara haza duwa ihda ashara marra fil yawm i b'a kalan siɲɛ 11 tile kɔnɔ n y'a miiri duga fana a ko ne ma bɛn kuma ka ɲi nin ye gindo de ye n'i y'a ye n balima kalanden min dusukun dalen don a la n bɛ se ka lakala ye kana fɔ kana fɔ o kɔfɛ Buyelaha o ye Sirifi Suwala Batoma wele k'a f'a ɲɛna ko waati min na ne ni Buye sigilen don n'a ye ne ɲininka k'a dabɔ kuma na k'a ye ne fa wele alikiyama ani Sirifi daka la e de aw de ko nin ma ne de mɛji ye wa a n'olu de kun kuma na a n'olu de tilalen kuma na a ko hatuma kulta i ye fɛn min fɔ tiɲɛ don i ye fɛn min fɔ kabako fɛn de ye kabako fɛn de duwa in kɔnɔna na ne bɛ to k'a kalan n b'a kalan don dɔ a ko ne ma sugu la a ko Sasi Mohamed ana rajul wahidi bayna abnai adam a ko fa adamaden bɛɛ ale cɛ kelen ala m'ale ɲɔgɔnna da a ko ni diɲɛ maa kelen diɲɛ da ni diɲɛ wuli cɛ ale Mohamed Cala don a den dɔ bɛ Sidi Sirisi a don ani a kɔrɔkɛ bɛ Nurayini a sigilen ko Nurayini ma a ko Nurayini a gulu a don an n'u b'an jatigila la an bɛ baro kɛ la a ko walahi a gulu a ko Cheikh Sidi Mohamed a ko walahi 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 Mohamed Shana wali min ki ale yɛrɛ yɛrɛ bi min ki a ko kabini ala ye Mohamed da a ye kini zen de da dugumakolo kan N'a ye n'a a numan sen nin dalen don, n'a y'a kini sen da, ko dafen bɛɛ bɛ bɔ a kalama dugu. Sira yɛrɛ la, ne ma maa si ye dugumakolo sanfɛ gasi sigi ni siran na mun Buye denw bɛ siran ni gasi sigi mun kɛ, n'a sɔrɔ maa wɛrɛ bɛ se k'o kɛ ka taa ma. Fɛn mun, n t'a dɔn n b'a fɔ cogo di, n'i bɛ fɛn dɔn, i bɛ s'a minɛ cogo la. Ne denmuso dɔ bɛ yen, sogo la, a sogora k'a fa de ye. A ye kuma in lakali a ka jɔnkɛ dɔ de ye, Mahamudu y'a fɔ ne ye. Buye ko a ka taa ji soli ka na d'a ma. Ale taara ji ta k'a bɛna di Buye ma, ale y'a sɔrɔ ji wulilen don, a bɛ 90 degrés bɔ. Bon, sɔni sogo cɛ, ale ye Buye de ɲininka, o tɛ sogo ye. A ko Buye, e ye waliju de ye wa? Buye ko ayi, ale tɛ waliju ye. Nin kuma in, nin kuma in kɔni b'ale hakili la dɛ. E b'a fɔ fɔlɔ mɔgɔ ɲumanw bɛ waliju don, Buye ko ale tɛ waliju. Bon, sogo in na, n'ale nana ji di Buye ma, ji kalan don. Buye y'a minɛ k'a min, k'a ji tɔ da la, ale y'a sɔrɔ ji suman bɛ to. Ale ko, ale sera ka hakili nana ka sogo la, ale ko Buye, e ko e ti waliju, e dun ye ji in kalama, a kɛra ji suma ye, e ti waliju cogo di? Buye ko, a ko nka a ko anw ti waliju ye, a k'anw de bɛ waliya di an ka kalandenw ma, anw bɛ kɛ wali ye cogo di? Waliya de b'anw bolo, an b'a di mɔgɔ ma, an bɛ min fɔ waliya ye. Nka ale ma segin ka taa kuma fɔ a ye dɛ, ale y'i dɛ, ale ko an kuma ni faamuya. A ko ne Mahamadu, ne ti wali ye, nka anw de bɛ waliya di mɔgɔ ma, anw bɛ mun fɔ waliya ye? Nin sara kabako fɛn, Ala ma kanu sɔrɔ an bolo. A y'a fɔ an ye k'an k'an jija. Walahi, walahi, ale fa taara ka sira to a bolo cogo min na, a fila a b'a kɛ ten. A ka an y'a ye a bɛ sali, an y'a ye a bɛ sali fana seli, an y'a ye a bɛ lazara sali. I ye kuma faamuya? A ka an y'a hadara kɛtɔ, an y'a wajiba kɛtɔ ye. Dɔw a bɛ se k'a labila, a bɛ se ka ladilikan de fɔ an ye. An y'ale a bɛ bato kɛ kɛcogo min na, an k'a k'o kɛcogo la, an kana kɔ filɛ mɔgɔ wɛrɛ ka kuma na. Walahi, n'an y'a k'a ta kɛcogo ye, i bɛ sara min sɔrɔ, i ti jɔ a na dunuya ni alikiyama bɛɛ, i ti jɔ a na. Nka an dun filɛ tile min na bi, ko cayara, ko cayara, sɛtani fanga bonyana. Sɛtana ka sagati delila k'a fɔ ko sɛtana ka tiɲɛni bonyana f'a filɛ k'a bɛna don sana ka du kɔnɔ, dugumakolo sanfɛ. Kalanden kunda tiɲɛni, u ye ko caman kɛ. Sira ɲoro yɛrɛ kamana bɛ bɔ dɔw yɛrɛ bolo ko buye de bɛ mɔgɔw ni kalandenw cɛ, ko ni buye de bɛ mɔgɔw ni sana cɛ, ni buye bɔra dɔrɔn ko dafɛ bɛ sana dɔn. I ni kalanden min miirila taara kɛ k'a fɔ e bɛ sana dɔn ka tɛmɛ buye kan, hali de b'i bolo, nkalon de b'i bolo. Kalanden dɔ delila ka sogo ɲoro, a taara lagali buye ka sɛnɛ nin a sɛnɛ nin ko a k'i ma sogo dɛ, Ala bɛna baara in kɛ kɛcogo min na, Ala wele jiri la. A k'ale sogora ka sana nana da bɛɛ bɛɛ bɛ girin na, kalanden a sogolen. Sana bɛ yɔrɔ min na ɲoro, ni maa ma bolibaatɔ sera yen k'i to yɛlɛ la, n'i sera dɔrɔn yɛlɛ bɛ tigɛ, i kamana bɛ gan, i jam tigɛ, bɛɛ kamana gannen jɔlen don. A kuru kɔnɔ, buye kelen sigilen bɛ ka ɲɛsin kɔrɔ ma. Sana bɛ so min kɔnɔ, k'a ti dafe si de suwa, dafe si kana don a kan. A ko ale ɲɛ b'a la sogo la, buye kɛ e bɛ bolila ka don, a bolibaatɔ bɔra ka n'i jɔ a fa kɔrɔ. A ko sakati donna so kɔnɔ, bolibaatɔ bɔra ka n'i jɔ. Ko sana bɔra k'a nana ko Muhamadu, an ta ka salamanata, e de ye danaya minɛn fa. Sana bi kɛ k'a tanu, ka buye tanu, k'a tanu a sigilen. A ko Muhamadu wuli sana, ni e ni den mun jira ne na bi, ne t'o tɔn jango kalanden ni ni den mun jira ne na k'o y'i ka mɔgɔ ye, ne hamala t'o minɛ jango kalanden. A don ko sana in de fana sana ye kuma in fɔlen, a sani ni wulila k'i bara la. A ko Ala bɛna baara in kɛ kɛcogo min na, Ala wuli jigin kosɛbɛ. Wɛrɛ dɔ fana delila ka sogo ɲoro, a y'a lagali biw seniya. A ye sogo in de lakali u ka, u y'a kɔrɔfɔ n'u ka miirila ye. Boseni de y'a mɛn. Boseni ko a ye sogo in kɔrɔfɔ cogo min tɛ, Boseni y'a kɔrɔ f'u ye. A ka sogora ka misi a jɔn bɛ baji camancɛ la, a bɛ se ka kule minɔgɔ la, minɔgɔ bɛ n'a faga, a bɛ ba camancɛ la. Boseni ko a k'i ye misi min ye, misi jɛ min ye n'a jɔn bɛ ba camancɛ la, a ko o ye kalanden de ye. A ko ni siyana sɔrɔ, ala ye hɛrɛ bɛɛ d'i ma, hɛrɛ in ye ba de ye. E b'i ba kɔnɔ, e bɛ kule la, a k'i kan ka taa sira mun fɛ, n'i ma t'o fɛ, a ko hɛrɛ ma k'i ma hɛrɛ. A ko mɔgɔ siyana minɛ baliya bi tile, a k'o de filɛ ka jigin la. Mɔgɔ siyana minɛ baliya de don. Maraba ka balimamuso, maraba ka balimamuso mun n'a kɛra siyana sotigi aliwasila n'a y'a tɔgɔ fɔ, a tɔgɔ bɔra ne kɔnɔ mɛ aliwasila, a ko k'a k'ale tɛgɛ de di ala kira ma kabini a ma sa. Ale ni ala kira ka ɲɔgɔn tuguɲɔgɔnya kɛ diɲɛ na kabini a ma sa. Siyana ko ni kɛ wasila ka di ala kira ma, i dira a ma kuwa. O ma bɛɛ ko aliwasila, aliwasila. A ko an fa ma siyana k'u to tɔnɔnɔ surunya la, Buye fanga kun ka bon ka tɛmɛ a kɔrɔkɛ Shatar kan. Olu saba ka surun ɲɔgɔn na, Shatar ni Edi ni Buye. Shatar ka kɔrɔ Buye san 1, Buye ka kɔrɔ Edi ye san 1. Buye ye dumuni ni tasa ta k'i jɔ n'a ye, kɔrɔkɛ Shatar ma se ka minɛ, Shatar kasira. Aliwasila dontɔ bɛnna n'o ye, a ye Mamadu Siyana bugɔ. Buye y'i jɔ, Buye kasira. Siyana bolibagatɔ bɔra saya kɔnɔ, a bɛ na ee, jɔnni ye anw fa bugɔ? Jɔnni ye Mahamadu Siyana bugɔ? Jɔnni ye diɲɛ bɛɛ fa bugɔ? Ko aliwasila. Siyana y'a minɛ ka don n'a ye so kɔnɔ k'a daminɛ sali fana ko lazara. Siyana bɛ kuma n'a ye, a k'i bɛ se mun kɔrɔ, n y'o de f'i ye ko hali aliwasila n'a kun ye bonya kaba ee yawo ni hayidara ni mun ka layidu tɛ i fa siyakana, n kun bɛ gindo fɔ daden bɛɛ ye. Ee, jeli bi ta hayidara ni mun ka layidu tɛ fa, n bɛ gindo fɔ bɛɛ ye fo ka taa aliwasila se alijama. N'a ye buya, a bɛ kule, a sira bila natɔ ye. Ee, e ni ka ko bɛ ta ni mun y'a ni ne kun ma layidu tɛ fa, n kun bɛ gindo in fɔ. A tora ten fo ka taa sa k'alikiyama ta. Mɛ siyana kɔni ye kuma min fɔ a ye, a b'a lakali mɔ aliwasila, a b'a lakali mɔ. N y'a mɛn siyana den dɔ da k'a fɔ mɔgɔ siyana a ka denw ni barikama kɛra Moritani de. Siyana y'a kɔrɔkɛ baba a n'a dɔgɔkɛ Safiyana minnu seri suyara, u taara Buye tɔgɔ da kɛ. A segilen, siyana y'a ɲininka, a ko baba, a ko ɛla a ye Mahamedu sɔrɔ, e ye mun f'i dɔgɔkɛ Mahamedu ye? A ko siyana, tuma min na ne dɔgɔkɛ Mahamedu tɔgɔ fɔra ka Mahamedu don, n nana n bolo da a tɛgɛ, n ko du o du tigi b'a la, anw ka du tigi filɛ. Ne bɛna waso ni n dɔgɔnin ye sɔnni diɲɛ ka wuli, n'i ye tiɲɛ don nɛgɛ sinsan kɔnɔ k'a da sɔrɔ, nin b'a kari k'a jira ala ka dafɛn bɛɛ la. A ko n bɛ waso ni dɔgɔnin ye. Siyana ko hak, a k'i ye tiɲɛ fɔ. A ko barisa a ni mun filɛ, ne yɛrɛ hamala fa nana bi wa, duniya bɛɛ fa nana bi. Ko siyana ye bolo ka taa daden si ma tɛgɛ kun ye, mɔgɔ ma tɛgɛ kun ye yan, mɔgɔ ma tɛgɛ kun ye. Siyana kan ko fɛn dan t'a la. N y'a mɛn k'a fɔ n'a kun bɛ na n'a ni siyana bɛnna, siyana b'i sira bila, a b'i teri ni siyana ni buye kun bɛ bɛn, a b'i jɛngɛ k'a ka tɛmɛ n'a n'a la bi. Ala ye fɛn min d'a ma, a yɛrɛ delila k'a fɔ an ɲɛna a don, a n'a bɛ musakara la, a kɛra an ka bilasira dɔ fɛ, a y'a fɔri ko ka makama fɔ baba baba kɔrɔba. A ko siyana y'a f'u ma sultani lawuliya ye, waliw ka sultan don, alikama jɔ don, a n'a balimakɛ min sen fiyara, a ye Siramidu ka jɔyɔrɔ fɔ. Mɛ ka ala ye min d'ale Buye ma, ala ma taa ci a ma waso. I y'a mɛn, a ye kumakan in, ala ye nɛɛma ni fusamandiya mun k'a ye, a y'o de fɔ. A ko ala ye siyana den tɔw sɔn Nka ale ka sɔnni ni tɔ ta tɛ kelen ye. N y'a mɛn kalanden kɔrɔba dɔ y'a fɔ an ye k'a fɔ k'a ko ale buye bi Ala tanu, Ala y'ale kɛ Shana Amadu Hamawula den. Shana Amadu Hamawula fana ka Ala tanu, Ala y'a a den k'ale. Shana fana ka Ala tanu, Ala y'a den k'ale. Ale fana bɛ Ala tanu, Ala y'a fa kɛ Shana ye. Kutubu bɛɛ y'ale ɲini Ala fɛ, Ala y'ale di Shana de ma. Kutubu tɛmɛnen bɛɛ y'a ɲini Ala fɛ, ayi, Ala ye cɛ in di Shana de ma. N y'a mɛn mɔgɔ ɲuman dɔ bɛ Segu, u b'a wele ko Basiri Soso, Ajibu Soso fa, a yɛrɛ tun ye 11 tigi ye, ani ɲaro karamɔgɔ. O ko ma Shana bangedenw ko ɲaro karamɔgɔ ko o a dabɔra dɔ bi senna, dɔ wɛrɛ nana, ko bi senna, kotigi dɔ nana. A ko ko ninnu ye misi ka bataki Shana ma, hidiya dɔ b'an bolo, misi an b'a d'i ma, Ala ka dunankɛ mun nana i k'a kɛ ka dunankɛ in fana, an y'an kalifa don dunankɛ in. Bi ye nani dɔ kɛ Bamakɔ, n'a tun bɛ ngolon na, y'a kibaruya mɛn Bamakɔ, dɔ tun bɛ ɲarela kaburu dɔ kɔnɔ, zayidulama don, a bɛ Ala wele kɛ, a su a sugora ka su bɛɛ ɲagalilen ye kaburu kɔnɔ. Ee, Ala y'a kɛ ka sunu ɲini, a ko kuma mun de bi aw bolo yan? Ɛ, a k'e t'a dɔn ko k'u denkɛ donna Bamakɔ kunu wa? Ala ka kalifa nani, su o su bɛ hinɛ na, Ala ko meleki ko dɔ fara bɛɛ ka hinɛ kan. Fɛn fɛn bɛ lazaba la, ko ka bɛɛ ka lazaba bila tile 40, k'u ye nani bonya kama. A kuma e t'o kalama. Ya jɛnɛ ɲini fɛ. A yɛrɛ ye bɔli min kɛ Segu sisan, Buye. N yɛrɛ dɔgɔkɛ dɔ bɛ yen, a tɔgɔ ye Mohamɛdi, a bɛ so jiribulu ninnu kɛ ani sobaaraw, ani mɔzɔn dɔ sera ɲɔgɔn ma sobaara senfɛ. U baarakɛɲɔgɔn y'a fɔ a ye, i ni maa min jeli filɛ nka baara wɛrɛ t'a la, kɔrɔti bɔnna don, n'i m'a to yen dɔrɔn a b'i kɔrɔti ci la. Ale k'u ma k'ale ti siran ko Shana bɛ yen. A ye nin kuma in de fɔ u ye. A dun ye kɔrɔti in bɔ a na kosɛbɛ. Ni fitiri kun selila, a b'a seri ta k'a bila ji kɔnɔ, i b'a tasuma wuli bila. U y'a dabɔ ko sumaya, u y'a ye ko a yɛrɛ ko ko sumaya tɛ, ko ale ni maa mun kɛlɛla a baara ko de ka baara t'a la. O dɔgɔkun o kɛra Buye ka nani ye n'a donna Segu. A don samurumuruni nana su fɛ. O Buye surunyalen, Sakati ko k'an ka taa kunbɛn. An ni Saka tun bɛna don mobili kɔnɔ, an bɛ taa. A nana don an ka mobili kɔnɔ, Seku ko e jigin ka bɔ mobili kɔnɔ. A ko aa, ko Sɛfili dɔgɔnin ye nin ye. O bɔn ma fɛn fɔ, o y'a to yen, a donna mobili kɔnɔ, an taara. An ye Buye nɔtɔ yɔrɔ jan fɛ, kabini ko Buye ka mobili lumière minɛ, an y'an jɔ. O gɛnna ka porte dayɛlɛ, ale y'i sen bɔ k'a da. O kɛnɛ min ka mobili démarré tɔ ye, mobili yɛlɛla sen kan ka fo ka sen funu n dɔgɔkɛ in ma. Bon, an nana o su kelen, a y'i da, an ka cɛkɔrɔba nana a ma sogo la. He, a ko karisa, a k'i tuna ka di, a k'i ni karisa kuma kɛlɛya, a m'a f'i ye k'a ti to yan wa? A ye kɔrɔ ci ci la, a kun y'i minɛ, a kun bɛ Ala ka latigɛ la, a b'i sɔrɔ wa, i komi nanduru, hali ti se ka bɔ kɛnɛma. A ko nka i wulila ka taa Ala ka jɔnkɛ min kunbɛn, ko Ala sɔnna wa taala ko ko mɛlɛkɛ ko ka kadaru wuli ka b'i kan. A ko nka jarabi kun tɛ se ka kɛ fo mobili ka yɛlɛ i sen kan k'a funu, o de kun y'a jarabi ye. Nka maa caman kama Ala y'i kɔrɔti wuli ka b'i kan. Ko ka tila k'a fɔ a ma k'e ba taara den, i bɛ taa fɔ mɔgɔw ye ko Sakana bɛ yen, e ka litikari sɔrɔ ma maa min b'a fɔ ɔhɔn ne ti siran, Sakana bɛ yen, ko ka sɔrɔ o dusukun de b'o tigi bolo ka taa Sakana ma. A b'e ka litikari ma taa yɔrɔ la, e bɛ t'e fɔ mɔgɔw ma ko Sakana bɛ yen. A ko Sakana bɛ se diɲɛ fɛn bɛɛ la, nka a ka sɔrɔ i ka dana sera a ma, e ka dana ma s'a ma, e bɛ t'i jɔ mɔgɔw ma ko Sakana bɛ yen. I y'a ye, a ye kuma in fɔli min kɛ, cɛkɔrɔba ye nin yɔrɔ de kɛ kan. Nin tɔɔrɔ kun Ala y'a wuli ka bɔ a kan. A sɔrɔla maaw taara ka nani de fɛ a don ten. N'o k'an karamɔgɔ ye. Ala ye fɛnba de d'a ma. Ala ye fɛnba de d'a ma. Wallahi n y'a lagali ɲɛna. Ni nin ye n dɔgɔkɛ ye Ibrahim. Ni kare ya olu ni mɔgɔ nana ka taa kɛ. Ne ye kuma min fɔ maaw n y'a lagali. Sana ka ko fɛn de. Maaw bɛ sɔsɔ ni ma wuli ka bɔ a kan. Ni kara bɛ ɲɔgɔn na diɲɛ, ni kara bɛ ɲɔgɔn na. U b'a fɔ sɔrɔla min na n'a ye ba kelen kɛ Zaria Yoro a y'a yɛrɛ bi ka taa ala ka wara ye to ka baara la ko ayi ale ka baara ye nɔgɔ sɔn de ye ba bɛ ka nɔgɔ sɔn dɔw ye sira d'a ma k'a bila ka gale la sira bɛ ka nɔgɔ sɔn a nana laban o bɛ ka papaye kari a b'a dun a bɛ tila k'a kari a bɛ taa feere o bɛ ka nanaye bɔ a bɛ taa feere a bɛ ka gale k'a fiyɛ cogoya min ka d'a ye foyi fɔ bere bi foyi mana bi den kelen ka tila ka wuli kun ka gale kun a bɛ fara la a ma foyi kɛ ka taa a kunfɛ n'a yɛrɛ ye a nana bamakɔ Zaria la ale kalanden dɔ ye ko e tun bɛ bɔ ka gale la yali i bɔra yɔrɔ cogo di ko ayiwa ale ko kuma sera yɔrɔ bɛɛ bɔra yɔrɔ k'i bɔra yɔrɔ ni bɛ ka bɛn a ko ayi k'a ka segin ka taa yafa deli bɛ yen amma i tulo de y'o tigilamɔgɔ ka kuma ye a ye labɛn bɔdi ko y'a to nɔgɔ sɔrɔ la ka nɔgɔ wɛrɛ ma n'i b'o sɔn sɔgɔma i ni kara kari la ɲɔgɔn na a nana nɔgɔ wɛrɛ ma a b'o sɔn o fɛn fajiri joona masalaw k'a ma a kana bɔ fajiri joona ko an ka danga da mɔgɔw kan a tora ten don dɔ ani farigan dɔ tera farigan ye don o don dɔɔnin bɛ fara a kan don o don dɔɔnin bɛ fara a kan ayiwa a nana dugu dɔ tun bɛ yen ko bulama ko kalandenw ka u bolo kɛ ɲɔgɔn kan ko ka fura ta kalandenw y'u bolo kɛ ɲɔgɔn kan a bɛna fasi don min masali ko dan b'a ka so kɔnɔ Zaria so kɔnɔ a dalen don ayiwa masali ka yɔrɔ kuwari kɔnɔ kelen masali y'i to k'a mankan mɛn u ye dayɛlɛ ka n'a ye a y'a sɔrɔ kalakisɛ o de bilalen b'a kɔrɔ a n'u bɔlen don a bɛ ka kalakisɛ in da a b'a yɛrɛ ŋɔnɔ sɔrɔ a bɛ kalakisɛ in da a b'a yɛrɛ ŋɔnɔ sɔrɔ masali ko amadu ni bila u y'o bɔ sariya ko sariw k'a kɛ ala kosɔn k'a kɛ kira kosɔn k'a kɛ sariya kosɔn i ka muru tɛ ka ne kan tigɛ sisan jango ka lafiya. Fɛn jigi di mɔgɔ min ma a ma don an balimakɛ dɔ tun bɛ yen alhamdulilayi kan bɛ ala ye dan tɛ kan na ma'Allah min ka sɔrɔ Muhamadu Wati a fatulen a ye sogo dɔ da Sise la Sise sogo in lakale Bamakɔ Zawiya la a ko Sise a ye buye minɛ a ye buye minɛ a ye buye minɛ Sise ne ni kulu cogo min na diɲɛ na i bɛ san ne cɛ tɛ hali kiyama buye minɛ buye minɛ buye minɛ a ko Sise ne fatura dɔrɔn nin dara kaburu kɔnɔ a ko Shana Amar hamawula nana ta kan da yɛlɛ a fana ni a ko ne ɲɛ b'a la mun kiri na kiri na ale ko Shana nin ye jɔnni ye a ko n'i y'a mɛn i bɛ mɔgɔ ɲini i nana sɔrɔ yen ale ko Shana an bɛ taa min a ko n bɛna t'i bila hadratul ilahiya la ee a ko Shana yen ka bɔ ma dɛ a ko wa ala kɛmɛ ka yen de labɛn ni denkɛ ma an bɛ Shana labatobaaw ye hadratul ilahiya don dɔ a nana a ma a ko Sise a ko kunun dɔrɔn n bɔra ka taa i bila Cheikh Tidiane ni alakara ye u ka hadra la barzak la a ko ci alakara Mahamadu a ye sunbu a ko si Mahamadu Waki ne ma nin k'i ye k'i ye i ye Hamala ka kalanden ye dɛ ne nin k'i ye dara ne denkɛ Mahamadu la k'a laban to n y'a k'i ye Mahamadu de kama ha Nka a ye sogo sabanan mun fɔ a ye, a ko kana lakali. Sogo in e y'a a kuma ka girin. A nana sogo sabanan mun fɔ a ye, Buye kan. Ala man dɔrɔn Buye bolo dɔrɔn. Ala man dɔrɔn bolo. Mahamuru masakɛ min filɛ ka baara kɛ. Mahamuru ko Buye ka kabila Buye Buye. Fana to ko an fo an b'a ye mɔgɔ ɲumanw bɛ waajuli kɛ, wali dɔnnibaaw bɛ waajuli kɛ. Nka an ta e bɛ waajuli kɛ. I bɛ ko sabula tun b'a fɔ n'i y'ale Mahamuru ti waajuli kɛ. Olu nana hinɛ de kama danfɛnw ye. O waajuli sigilen bɛ ko fila dɔrɔn kan. Ala ko a ka nin kɛ, Ala ko a ka nin kɛ. Waajuli kɛlɛ bɛɛ bɛ sigi o de kan. A ko nka ne yɛrɛ Mahamuru ko nin kɛ, n'i ma kɛ dɔrɔn i bɛ halaki, Ala t'i to yen. N'ale ko nin to, n'i ma to dɔrɔn i bɛ halaki, Ala t'i to yen. O kosɔn ale b'a makun. A ko tabila kelen tilala ka na Buye kɔrɔbɔ. O b'a fɔ Buye ye wali ye, Buye ye wali ye. Ne ye wali ye, ale b'a dɔn bi. Buye b'a ka ji sɔrɔ ka taa a ban. Ji min kalayalen don wuya wuya wuya, a taara o de sigi k'a ka ji feere ka n'a di Buye. Buye ye ji minɛ a y'a min. Ne y'a to a segin a ma, a ye ji minɛ k'a sɔrɔ a sumalen bɛ ka sago gilasi ji kan. Wara dɔ bɛ yɔrɔ kalan min ma sugoro a ye nanje wura in tɔgɔ fɔ. A sugora k'a ye Buye boli la mɔgɔ Buye bere fila ma. Ko Buye jɔ a ko walahi ne Mahamadu wuli sana sɔsɔba. Hali kafiri ka fisa tigi Ala bolo. Hali kafiri ka di Ala ye ne sɔsɔba ye. Ne Mahamadu sɔsɔba. Hali kafiri ka di Ala ye ne sɔsɔba ye, a y'a fɔ siɲɛ saba. Wa natija tu sakhna. Kana yɛrɛ ka kutuba n'i y'a résultat de.